media jaro fle ba mali kono animal ko kan folni tan mawi aw bismillah aga do ngi waru keneka bakuru baw fle so yela ndo ni wati na ba ko su kono nawla abe ko wali soron do ngi barina chembar faye mali bololo sira kuraye ni la turu bayle matu kuraye baraka ndo min glana la turu dala kisima jarafe abe wali soron do ngi barina fo afa foto mina bakuru bawla so se bago yela no ni wati na ba mo su ko nawla o wala mu kembe ka sama ko kamana ga kosobe aklo o bora kemo ani bioro la kani yere soro fo keme kono tona wa su do yere frena abe o blajelen safe ni so ma yela ni ko ni bina malew daga kosobe barisa aya soro o wati kele na fen chama ne be munu fana so yela ni do so fe lo ka fola mu chama ne be so yela ni na nana kadija ko netara munu so fe la do kerefe anga je anga ka soro Kalo fila furancɛ la misisogo sɔngɔ yɛlɛna ka t'i jɔ fo 900 na walima 1000 yɛrɛ yɔrɔ dɔw la ni o kun bɛ sɔrɔ 660 la wagati tɛmɛnenw na ni sogo sɔngɔ yɛlɛnin kɛlen don sababu ye ka nasanaw jɔrɔ kosɛbɛ kama sɔrɔ gɛlɛya bɛ an ka jamana kɔnɔ kabini kuma jan hali ni o y'a sɔrɔ sogo jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baloko la a sɔngɔ yɛlɛnin bɛna kɛ sababu ye ka maa caman sen bɔ a dunni na nana sogo san de la nana ko me sogo bude san vraiment ko 900 kilo ne yɛrɛ ma se k'a san ne continuera ka taa jɛgɛ san vraiment nu u sera ka dɔ bɔ sogo da la a bɛ diya n ye dɛ sogo koloma tɛ se ka san bu tɛ se ka san an yɛrɛ t'a dɔn an bɛ mun kɛ jɛgɛ wusu fana o tɛ se ka san an b'a ɲini gouvernement n'a ka jama fɛ vraiment u k'a lajɛ olu ka se ka ɲɔgɔn faamuya pour que dɔ bɛ bɔ sogo da la n'o kɛra an muso an bɛɛ bɛ lafiya denw bɛ lafiya an b'a ɲini cɛw fɛ u k'a essayer ka dɔɔni fara nasɔngɔ kan sinon sugu ka gɛlɛ bi dɛ an yɛrɛ kɔni kamana gannen don ka kɛ ni jamana basigibaliya ani baganw sɔrɔli gɛlɛyali ye Umar Wologem ni ale ye sogo feerela ye Jikɔrɔni para sugu la b'a da don o gɛlɛyaw la ni y'a ta lajɛ jamana in yɛrɛ fɛn caman yɛlɛnnen don mais sogo yɛrɛ kɔni ta bolofa b'o la dɔɔni mais problème camanba de b'a kɔnɔ i y'a faamuya pour que sogo ka se ka nɔgɔya bagan ka se ka nɔgɔya bagan fana tɛ se ka nɔgɔya k'a sɔrɔ burusi kɔnɔna ma nɔgɔ parce que baganw kan ka mara burusi la donc olu bɛ lamɔ yen de mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ olu bɛ sɔrɔ ka na feere anw ma yan donc n'a fɔra ko mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka taa burusi kɔnɔ yen ça veut dire tagali yɛrɛ ye problème ye n'i taara hali n'i ye misi ninnu san u nali ye problème ye hali tɛ chauffeur sɔrɔ yan nɔ min bɛ taa remorque boli ka taa misi ninnu cɛ ka na voilà o bɛɛ y'a dɔ ye bon tile filanan yɛrɛ min y'a juguya kosɛbɛ kosɛbɛ an ka garabaliba yɛrɛ min bɛ ɲamana o wulili kɔni o yɛrɛ de y'a tɔ bɛɛ juguya parce que hali misi kelen kelennin minnu bɛ na n'u nana fana bila yɔrɔ t'u la parce que ni min nana dɔrɔn o b'i sigi yɔrɔ dɔ la i bɛ boli ka taa o kunbɛn i bɛ sanni kɛ bon. du caman kɔnɔ bi Bamako sogo sɔrɔli ka kɛ nana o bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ don o don muso dɔw b'a yira k'a fɔ k'o bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye olu ka nasɔngɔ ko la a sogo kɔni gɛlɛya a taara ka fɔ da yɛrɛ sogo ka gɛlɛn kojugu tellement que sogo yɛrɛ ka gɛlɛn n'a ye gata fa ne kamana ka sogo sa cogo la i kan ka kulo kelen de san i bɛ débat ka kɛ kilancɛ ye tellement que sogo ka gɛlɛn n'i kan ka kulo 2 san i b'a kɛ kulo kelen i bɛ taa san mun yɛrɛ bolo u b'a ɲɛ i bolo f'i yɛrɛ bɛ maloya k'a san mais c'est tellement que a ka gɛlɛn u bɛ sogo feere cogoya bɛɛ lajɛlen wari tɛ bɔ sogo gɛlɛyara kojugu a gɛlɛya yɛrɛ tɛ se ka fɔ yɛrɛ a ka di dɔw yɛrɛ ka sogo kɛ na la u tɛ se k'a kala yɔrɔ dɔ yɛrɛ bɛ sogo tun bɛ feere 100 la tun bɛ feere mais san 100 la tɛ yɔrɔ dɔw sogo la o yɔrɔ baden de bɛ san 100 la feere dɔw y'a dabila pewu a bɛ daminɛ 200 ka yɛlɛ 200 ka taa fɔ 1000 ninnu na quoi bon a bɛna kɛ sababu fɔ mɔgɔ caman bɛ ka sogo dun yɛrɛ dabila tellement que a ka gɛlɛn ni e ka nasɔngɔ tɛ mun bɔ ne ko k'e bɛ sogo san est ce que yali nasɔngɔ tɛ mun e bɛ se ka sogo wari sɔrɔ a la i bɛ wuli se ka fɛn wɛrɛ de san sogo gɛlɛyara kojugu an yɛrɛ kamana bɛ gɛlɛn ka fara sogo dunbagaw ka gɛlɛya kan gɛlɛya belebeleba bɛ a feerebagaw fana kan ni o dɔ bɛ tali kɛ sugu sumayali ani sogo feereli tɔnɔ dɔgɔyali Yaya Jara ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye bon gɛlɛya damadɔ b'a la bon n bɛ gɛlɛya fɔlɔ ta n'o ye bagan boliko ye bari bagan bɛ bɔli min kɛ tiɲɛ yɛrɛ la o gɛlɛya dɔɔni bɛ ko in na bon fitinin bɛ t'anw bolo yan nɔ a ka gɛlɛn o ka se k'anw yɛrɛ bɔ yan quoi donc gɛlɛya kun fɔlɔ o ye bon filanan o ye garabaliw déplaceli ko fana ye quoi aw ye bon garabaliw déplacé la ka taa yɔrɔ min na yɔrɔ distance ka jan bon n'a fɔra i ka taa bagan san ye a bɛ don mobili de kɔnɔ ka na o passe ni fɛnw
bon a mana na bateau la o fana fɛngɛ taxi ni fɛnw bon o bɛɛ bɛ ka dɔ fara fɛn gɛlɛya kan bon o cɛ ka jan dɛ bari fɔlɔ an tun bɛ sɔrɔ min kɛ fɔlɔ o ni sisan ta tiɲɛ yɛrɛ la o cɛ ka jan bari an tun bɛ sogo ta en gros prix ta position min na bon a n'an b'a feere position min na a n'an b'a ta sisan position min na o cɛ ka jan i b'a ko jɛgɛjalan ni baji fɔlɔ alhamdulilayi fɔlɔ sɔrɔ tun bɛ kɛ mais sisan kɔni tiɲɛ yɛrɛ la kɔni non i bɛ sogo feere a bɛ k'i kɔnɔ ko dɔ i ka wari ta i kɔfɛ. ka kɛ ni jamana kɔnɔdenw ka ŋunuŋunukan cayali ye kamasɔrɔ ɲɛmaw ani minnu ka baara ɲɛsinnen don nin ko ɲɛnabɔli ma olu makunnen don kabini waati jan. Musa Alassane Diallo ni ale ye minisiri ye min ka baara ɲɛsinnen don jago ko ɲɛnabɔli ma ye maa dɔw wuli ka don sugu kɔnɔ yaasa ka se ka dan sigi nin ko ninnu na joona joona. O hukumu kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko laɲini ye laɲini kelen dɔrɔn de ni o de ye ka dan sigi sogo sɔngɔ yɛlɛnni na wagati ni wagati. O kumaɲɔgɔnya ninnu kɔfɛ jamana kɔnɔdenw sigilen don ka jaabi ɲuman kɔnɔ don n'a nataw la. nana Kadija Kone ka sɔrɔlenw ye sogo sɔngɔ gɛlɛli ko kan sugu kɔnɔnaw la k'a daminɛ avril kalo tile 23 la ka taa bila tile 24 na san 2026 fɛn min ye Espagne jamana ka lasigidenso min bɛ Mali la olu ye tile 2 kalan kɛ Mali kunnafonidilaw kunna min bɛ tali kɛ tunga kan a kɔlɔlɔw fo ka taa se a degun ma ni kalanbolo in labɛnna Espagne jamana ka lasigiden min bɛ Mali la ale fɛ o ni OIM ni EUCAP Sahel ka bolo ni ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na a kɛkun ye ka se ka dɔ fara Mali kunnafonidilaw ka dɔntaw kan tunga fɛtaga kow kan o min na u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni waati in na Atelier kun bɛ yen nɔ an ka jɛ an ka a sɔrɔlenw lajɛ. Mi compañero Boncana me va a complementar con ideas más locales. Avril kalo tile 23 ka taa bila tile 24 na san 2026 Espagne jamana ka lasigidenso min bɛ Mali la ale ye degeli kɛrɛnkɛrɛnnen labɛn k'o kɛ Mali kunnafonidilaw kunna babu kan ni o ye tunga fɛtaga ye ni degeli kɛrɛnkɛrɛnnen labɛnna ni degeli kɛrɛnkɛrɛnnen labɛnna Espagne jamana ka lasigidenso min bɛ Mali la o fɛ ani Casa Africa ka fara OIM kan ani EUCAP Sahel Mali olu de farala ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka ni degeli kɛ kunnafonidilaw kunna ni babu in kan. Bon, c'était un exercice de partager des idées. On apprend beaucoup de les collègues maliens. An nana an ka dɔntaw tila wa an yɛrɛ fɛn caman faamuya sabula maliyɛndenw bɛ fɛn caman dɔn tungafɛtaga kow kan tungafɛtaga kuma ye ɲɛnamaya de ye o la ni an ye an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka fɛn caman di ɲɔgɔn ma o de la an ni Casa Africa ani Espagne ambassade jɛra ka nin baara kɛ ni bɛɛ y'i sigi k'a ko lajɛ a tɛ ɲɛnabɔ tungafɛta tɛ jate ni mɔgɔ faga ye wa siyawoloma fana tɛ. C'est pas être regardé avec des stéréotypes racistes ou xénophobes. Casa Africa fɛ fɛn min ye tungafɛtaga ye o bɛ to babu ye babu min nafa ka bon kosɛbɛ farafina jamanaw kan o de la u bɛ degeliw caya o yɔrɔ ninnu na. Nous faisons beaucoup de formations sur la migration. Nous faisons aussi ateliers mais nous savons an bɛ degeliw caman kɛ tungafɛtaga kan an bɛ fɛn caman wɛrɛw kɛ an y'a dɔn k'a fɔ ko a nafa ka bon kosɛbɛ farafina anw nakun tɛ kana ko ɲagami nka ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye u k'a faamuya. Nous sommes ici pour faire des coopérations, pas de professeurs. Maa minnu fana ye ni degeli in tɔnɔbɔ olu y'a yira k'a fɔ ko nin ko in bɛnna olu ma kosɛbɛ ka d'a kan a y'a to u ye caman fara u ka faamuyali kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la tungafɛtaga kow kan. Ce que j'ai apprécié, c'est surtout vraiment la grande présence de nos collègues et amis journalistes maliens. Min diyara ne ye kosɛbɛ o de ye Mali kunnafonidilaw bɔli ye ka caya nin degeli kama Casa Africa ani Espagne ambassade ka nin hakilina in diyara ne ye kosɛbɛ barisa a b'a to kunnafonidilaw ka se ka sifinnakaw kunnafoni a ko kan an ye faamuyali caman de kɛ a ko kan ne hakili la ni ne tun bɛ kunnafonidilaw cɛ. Donc vraiment l'atelier était la bienvenue. Je pense que c'est ce qu'il nous fallait même. Ni tile fila in kɔnɔna na maa minnu ye ni degeli in tɔnɔbɔ u taara ni fɛn caman ye faamuyaliko ta fanfɛla la u ka gafe sɛbɛnw kɔnɔ u ye fɛn caman de faamuya tungafɛtaga kow kan. Ɛri 48 bɔɲɔgɔnko kɔnɔ Mali kunnafonidi ye sira kura ta ni ka ɲininkali dɔw tɛnkun a yɛrɛ la mun na a bɛna faamuyali sɔrɔ o la tungafɛtaga kow kan.
cɛ marifa ye bɔlɔlɔsira ye min labɛnna laturudala Kisima Jara fɛ ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye o ɲɔgɔn ka kɛ Mali la laturuko hokumu kɔnɔna na ni bɔlɔlɔsira kofɔlen min bɛ se ka kɛ ordinateur fo ka taa bila téléphone bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a dilanna de yaasa ka se ka yɛlɛma don laturu datugu kɔrɔ la hali ni o y'a sɔrɔ a lakodɔnnen tɛ maa caman fɛ nafa caman de b'a la a matarafabagaw bɛ ka mun tɔnɔbɔ diɲɛ don o don ni hakilina yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nana cogo di an ka jɛ an Abdulaye Mayiga ka sɔrɔ len lajɛ walasa ka laturu baaraw yɛlɛma ani k'a taaɲɛ i n'a fɔ diɲɛ bi taaɲɛ cogo min na laturudala dɔw ye hakilinan ta i n'a fɔ Kisima Jara ka bɔlɔlɔsira dɔ dilan laturuda la o bɛ wele ko cɛ marifa 1 wa ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali la ni miirina sugu ka ta laturu kun kan ni adamaden bɛ diɲɛ baara la i b'a ɲini a ka taa ɲɛ de parce que ne y'a ye tubabuw ye farafin dan o yɔrɔ dɔrɔn de la o la laturu fana kan ka taa ɲɛ mais laturudalaw tɛ fɛ laturu ka taa ɲɛ quoi c'est que u ye laturu kɛ fɛn jugu ye fɔlɔ kelen u ye laturu kɛ fɛn nɔgɔlen ye fila u ye laturu kɛ fɛn min tɛ taa ɲɛ n fa tun b'a kɛ tan a banna a bɛ buguso kɔnɔ i kana bɔ buguso kɔnɔ bon ne de y'a ye o tɛ tiɲɛ ye quoi i y'a faamu wa o la ne ala deli ala ka se k'a kɛ n ka laturu yira diɲɛ na mun ɲɔgɔnna tɛ diɲɛ kɔnɔ bon o de ye n bila logiciel ko in na cɛ marifa 1 kelen ka bila sen kan a kɛra wasaba ye laturudala dɔw ma Mali kɔnɔna na a nafa fɔlɔfɔlɔ dɔ ye jumɛn don dɔ dilan ka ne dɔgɔkɛ minɛ ka bila kaso la bon a don tiɲɛ na on n'avait pas de moyens k'a fɔ ko hakilina min bɛna k'a fɔ an bɛ laturuda papier tɛ foyi tɛ automatiquement ne hakili jiginna karamɔgɔ Mamu Kisima ka application in na a y'a sɔrɔ a y'a ci ne ma maintenant a y'a ci ne ma ne y'a bɔ n dɔgɔnin bɛ se ka bɔ kaso la cogo min na ka laturu sɛnsɛn yɔrɔ bɛɛ a sɛnsɛn a y'a so 16 wolo ne y'a envoyé a yɛrɛ ma ka capture kɛ k'a ci a ma n'a k'an bilasira petini bɛ se ka labɔ kaso la cogo min na a ye n bilasira an ye sarakaw bɔ ala nana n'a ka na alhamdulilayi u ye petini libéré bon ne bɛ se ka fɔ o ye application nafaba ye bon a don n'a kun fɔra ko ne ka taa so ka taa bɔgɔ sɛgɛrɛ à l'air chaud ka ouvert ka papier dɔ ɲini papier tɛ n bolo bɔgɔ tɛ n bolo c'était vraiment difficile mais application nana n'o ye i bɛ to i ka yɔrɔ la i kolen jɛlen c'est pas la peine i k'a fɔ i b'i bolo don bɔgɔ la ou bien fɛn wɛrɛ mais i bɛ se ka application in bɔ i bɛ ka laturu da fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ laturu la kɔrɔlen a bɛɛ bɛ se ka kɛ cɛn marifa 1 na wa fo ka dɔ fara a kan wa nin bɛɛ kɔfɛ laɲini dɔ bɛ a dilanbagaw la laɲini baden de bɛ na parce que ne ye logiciel 3 de dilan logiciel 1 de ye nin logiciel 2 bɛ yen o bɛ kawatim de kan mais an t'o kuma la fɔlɔ n'o don sera an b'o fana f'i ye i y'a faamu o bɛ kawatim kan o dilannen bɛ n bolo yan logiciel 3 nin mun filɛ n ye nin dilan kura ye quoi ko logiciel 3 mais n y'ale dilan kura ye parce que nin mun dilanna o y'a sɔrɔ n ma laturuden tɔgɔ falen quoi Sejo kelen fila kelen o de tɔgɔ Sejo ne y'o tɔgɔ da n yɛrɛ la Bakisima ne t'a la nin ye ne ka galon de ye Bakisima o la a ka di ne ye mɔgɔw ka fɛn in faamu hali bi de o la laɲini min bɛ n na maliyɛn bɛɛ ka laturu da quoi karamɔgɔ kana laturu da mɔgɔ ye a da i yɛrɛ ye c'est que laturu mana somaya kama a mana moriya kama laturu nana yɛrɛ ɲini de kama bibi na cɛ marifa 1 ma bila fɔlɔ Play Store ani App Store sanfɛ nka ni maa minnu mago b'a la a tigi yɛrɛ bɛ Kisima de wele walasa ka se k'a sɔrɔ a bilali sen kan a b'a yira Kisima cɛsirilen don cogo min na walasa ka laturu taa ɲɛ jamana kɔnɔ kunnafoniw a n'a kɔkan kunnafoniw bɛna lase aw ma teliya la Harriet Keita fɛ an ka jamana kɔnɔ kunnafoniw alamisadon avril kalo tile 23 san 2026 an ka Mali fintigilakaw ye bengani wale dɔ ta ka ɲɛsi marifatigiw ka dogoyɔrɔ dɔ ma jura worodugu tilebin fɛ Moti mara la ka kɛɲɛ ni jamana marabolo kɔlɔsili ye an ka fintigilakaw ka jaabi b'a jira ko mɔgɔ 60 de tora la marifatigiw fan fɛ Jumado, avril kalo tile 24 san 2026 Israel fintigilakaw ye marifaci kɛ Liban Sahel yan fan na hali n'o y'a sɔrɔ u ye marifaci dabilali waati janya laseli kɛ kɔsani na Liban kunnafonitɔn ka fɔ la tile 10 kɛlɛjɔ kɛra Amerik cɛsiri fɛ n'a daminɛna avril kalo tile 16 wa a kun kan ka ban karido k'a daminɛ sibiridon avril kalo tile 25 san 2026 Iran bena a ka kɔfɛ taama daminɛ o min bena daminɛ avion taso Imam Khomeini la Tehran n'o ye Istanbul ani Makaste ye olu ye yɔrɔ fɔlɔ ye minnu bɛ baara kɛ
Jumadon avril kalo tile 24 san 2026 Japon sɔrɔ ko jago ko ani usine ko minisiriso y'a jira ko Japon bena a daminɛ k'a ka jamana ka pétrole sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɔ kɛnɛ kan k'a daminɛ mai kalo tile fɔlɔ o be bɛn tile 20 ɲɔgɔnna de ma. Afɛnbida jabaran filɛbagaw ni ne bɛ dan siri an ka bi dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ka ɲamadali la aw kan bɛn o la diɲɛ wagati wɛrɛ. L'école supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.